donc tuma bɛ an b'a mɛn k'a fɔ banbatiw u bɛ nin waleya kɛ donc ni kɛra nin kumaw fɔra a kan ka fɔ maliyɛnw bɛɛ k'a mɛn diɲɛ mɔgɔ bɛɛ k'a mɛn k'a fɔ effectivement banbati ninnu ka baara diɲɛ don o don o de ye nin ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman de bɛ u ka dugumisɛnninw u sigilen don k'a fɔ ko banbati mɔgɔw bɛ na u b'a fɔ k'u ka jaka bɔ ni min ma jaka bɔ a bɔnɛ ye min ye o bɛ fa ou bien k'a fɔ ko u bɛna u b'a fɔ karisa e ni aw ka dugu min filɛ nin ye u ni armée bɛ collaborer n'u y'o mɛn u bɛna u ka dugu mɔgɔw faga ou bien ka na ka bin mɔgɔw kan u ka baara ye o de banbati mɔgɔw ka baara ye min ye c'est à dire que Mali in kɔnɔna na fo ka taa se Burkina fo ka taa se Niger u ka baara ye min ye k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni e ni u m'u ka kan fɔ u bɛna u ka dugu u b'i ka dugu jeni u bɛ taa n'u ka misiw ye u bɛ taa n'u ka baganw ye u bɛ mɔgɔ caman faga denmisɛnninw ani mɔgɔkɔrɔbaw donc fɛn min don a ma bala an na ne yɛrɛ bɛ bɔ Moti ne b'a dɔn diɲɛ don o don diɲɛ don o don diɲɛ tɛ c'est à dire que dugu tɛ jɛ k'a fɔ u ma civils faga donc nin ko min kɛra effectivement a kɛra an y'a mɛn bon comme an ma se ka se yen k'a fɔ sisan i b'a dɔn mɔgɔ ka se o yɔrɔ na ka gɛlɛn mais an ka mɔgɔ lasigiden minnu bɛ yen an ye o kibaruya kɔni mɛn k'a fɔ banbatiw u b'o nin baara de la tuma bɛɛ mais oui don o don u bɛ enquête kɛ don o don u bɛ enquête tuma bɛɛ u bɛ mɔgɔw minɛ o n'u ye nin fɛngɛ kɛ an ka finatigiw bɛ se k'a fɔ k'u bɛ a bɛ enquête kɛ u b'a essayer k'a lajɛ tuma dɔw la a ko ka gɛlɛn a tuma dɔw u bɛ nin kɛ dɔrɔn u bɛ t'u ka sira fɛ dɔw bɛ taa fo Mauritanie dɔw bɛ taa fo Burkina dɔw bɛ taa fo Niger mais an b'a dɔn k'a fɔ an ka finitigiw minnu bɛ yen a tuma caman mɔgɔw bɛ minɛ ka na gendarmerie la k'u di gendarmerie ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ vraiment min kɛra ni minnu nɔ b'a la o bɛ di sariyatigiw ma ni minnu nɔ t'a la olu bɛ bila donc an b'o fana kalama. Human Rights Watch ka nin sɛbɛn in ka yira k'a fɔ ko banbati kulu u tɛ bin sɔrɔsiw dɔrɔn kan u bɛ bin hali maa gansanw kan k'u bolofɛnw ko olu tiɲɛ ani ka u bɔnɛ u nin na o baara min kelen filɛ nin ye maliden caman o de ye o baaraw ka o fo ka yira k'a fɔ u ka baara kelenw a tɛ sɔrɔsiw dɔrɔn de kɔnɔ tuma bɛɛ nka nin maa kofɔlen ninnu fana n'u ye banbatiw ye n'u ye walejugu kɛ u ka se ka o fana fɔ wa u ye o de fɔ nin ye a diyara maa caman ye i n'a fɔ Amadu Aya ale min bɔra ka kuma sisan n'a ye a ka kumakan lamɛn Mohamed Daɲo Koviwa Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.